radio zababu karamɔgɔw aw ni sɔgɔma nɛgɛ kaɲɛ 8 o tana gosira anw fɛ yan o waati kelen karamɔgɔw o filɛ nin ye Lasinɛ Kone ale ka moto la Panɛmakaw fɛ yen o waati kelen karamɔgɔw o filɛ nin ye Lukman Sangare ka moto b'a la Kalibɛnɛ o waati kelen karamɔgɔw o bɛ sɔgɔmada in na fana kunnafoni o lase waati o ko fɔ aw ye bakuruba kunnafoniw la Zegwa dugutigi Fatoma Watara kunu a taara ɲɛ da musow ka siforo kan n'a y'a sɔrɔ situru kɛra o dongo a ladaminɛ wajibi kunungo o ye jasa don a la k'a lamini bi ye lajɛrɛba ye Zegwa don min kun bolo dalen bɛ a kalo kunbɛn ye bi ye ka sanga sarabaga kasara kɛlɛli ma an fɛ yan Zegwa o de la wele bilalen bɛ maa minnu kun bɛ ɲɔgɔn ye kɛnɛ kan wele bilalen b'u ma sɔgɔmada in na dugutigi fɛ yen Mali sɔrɔsi du o de bɔnɛna nin na Manijɛ dugu min na bɛ fɔ ko Manijɛ Sogolo mara la Masina mara la ko Mali sɔrɔsi duuru bɔnɛna nin na janfa sen fɛ Kayi mara jijɛni yari jaadikɛlaw do wa terrorisiw do wa maa min kɔni do kɔni halisa a dɔnnen tɛ nka kunu ko Maroc chauffeur ma 2 bɔnɛna a nin na dɔw ko u kun bɛna ka na dɔnkolo di dɔw ma minnu n'o ma kɛ nin ma kofɔlen ni fɛla ye administration territoriale wa ministre Lieutenant Colonel Ablaye Maïga ko sani sɔɔni cɛ u bɛna baaraw boloda walasa ka hakilinaw fara ɲɔgɔn kan yanni sigiba min a bɛna kɛ assise nationale ka baara dɔw boloda ka bɛn o ma kɔrɔbarikaw fɛ yen an b'a ladɔnniya k'a fɔ olu ye lajɛrɛba kɛ kunungo RSDP a kɛra Sɛgɛla balontan terrain n'a a bɛ kuma ko Saadɔ Lɔnzeni Sumaworo a fara kunungo fo ka a dansago woroba o mara o kɔnɔna na ninnu ka fara kibaruya tɔ kan an ka sɔgɔmada in na dɔnkiwari de filɛ nin ye dɔnkiwari min ni Karim Sebe bɛna lase aw ma o la an bɛ dugawu don Ala ka bi tile hɛrɛ di an bɛɛ lajɛlen ma Zegwa dugutigi Fatoma Watara ye lajɛrɛ min kɛ ni a kun kɛlen bɛ ka kalo kelen bɔɲɔgɔnko ɲɔgɔn boloda o kalo kelen kɔnɔna na ka na jateminɛ kɛ n'a y'a sɔrɔ kuma minnu fɔra arajosow la n'a y'a sɔrɔ a mɛnna walima n'a kɛra cogo min walasa ko kunnaya bɔ kɛ o don dɔ dala k'o bila don min na o de ye bi tɛnɛ ye ka bɛn septembre kalo o tile 13 san 2021 a tun nana ye kasara bɛ ka caya moto bolikojugu bɛ ka caya o kɛra sababu ye dugutigi ye maaw wele san mana wuli bɛɛ lajɛlen bɛ kunden ne jateminɛ dugu tɛ se ka to yen cogo in na ni fɛn ma fɔ a la kɛra sababu ye a ye maaw wele ka kangarida kɛ denfaw ani denbaw ye o k'a lajɛ nin kojuguba min n'a bɛ senna ni an jɔyɔrɔ ye min y'a la o ye k'an sara an denw la denw ka moto boli kojugu k'a dabila moto mankan popo ko k'a dabila an b'a ladɔnniya k'a fɔ o lajɛrɛ min kɛra n'a kalo kelen dafa ye bi ye ko kura a kɛlen bɛ ka o maa kelen olu wele maa minnu ni o ye sirabaka mobilitigiw Sotra moto katakatani ka fara kunnafonidilaw kan bi tuguni u welelen don dugutigi fɛ yen walasa hakilina ka taa jagabɔ a kan bɛnkɛla min kan yali faamaw n'a ta wa walima a bɛna kɛ kɛcogo min na bɛn mana kɛ min kan bi ni Ala sɔnna ma dugutigi ko k'o na kɛ laseli ka lase bɛɛ lajɛlen ma ka da la mun na a y'a fɔ kabiri o don kangarabada kɛlen kɔfɛ ni a nana ye k'a fɔ fɛn tɛ ka bɔ a la a bɛ wajibiya adamaden ni bɛ se ka lakisi cogo min k'o fɛɛrɛ tigɛ o ko de bɛ se ka kɛ ka gɛlɛya adamadenw ma
ko non te ko dugu tɛna se ka to nin cogo in na tan o la maa dɔw bilara ka sɛgɛsɛgɛli kɛ olu bɛ t'u ka jaabi di bi n'o jaabi kɛra min ye sɛgɛsɛgɛli mana k'o ko kan n'a nana ye k'a fɔ a kan ka bila daga min da la o na kɛ lasiri k'o lase aw ma an minnu ye kunnafonidila ye kalo kelen kɔni kɔnɔna na maa tɛ maa tanu maa tɛ tanuli kɛ ten n'o tɛ an bɛ se k'a fɔ caman bɔra a la motoboli kojugu ani mankanba min tun bɛ ci kuma bɛ caman bɔra a la nka o ye an kunnafonidilaw ta ye ale kɛlen bɛ ka maa minnu bila n'o ye famalaka dɔw ye n'olu sigilen bɛ k'a ko sɛgɛsɛgɛ d'a ma ka taa ni jaabi ye ni min bɔra o la bi n'Ala sɔnna ma o na kɛ lasiri wɛrɛ ye k'o lase bɛɛ lajɛlen ma o siratigɛ la minnu tun b'a ɲɔgɔn ye kɛnɛ kan transporteurs min fɛn bɛɛ tun b'a kɛnɛ kan o don ko kalo dafara bɛn kɛra don min kan o ye bi tɛnɛn ye ko bɛɛ lajɛlen wele bi nɛgɛ kanɲɛ 9 waati dugutigiso la dugutigi ye taama kɛ kunu ka d'a kan ale ka dugu ye hɛrɛ sɔrɔ n'o ye baɲumankɛ jɛkulu min n'a ye dɛmɛ se Zewa musow ma ni a kɛra sababu ye ka kɛnɛba dɔ di o kɛnɛ in u taara ka taa si turu k'a la don tɛmɛn'o la ni si ma ɲa k'a a turu la waa kelen kɔni ye foro ye o siratigɛ la ale nana hakili jagabɔ ka dɛmɛ sɔrɔ tuguni dɛmɛ bɛ ɲɛsin o foro min n'a kɛra si foro ye o bɛ se ka koli cogo min na k'a lakana a mara dɔnna k'a fɔ o baara de tun bɛ yen kunun ko Zewa musow o fɛ kɛra sababu ye dugutigi taara ɲɛ da o kan a kɛra bonyaba ye radio Wulay FM sabu ka ci la fɛnɛ kuma laden tun b'a kɛnɛ kan n'o bɛ tali kɛ Mariam Siribe la o ye nin kunbɛnni min kɛ kunun ni muso kɔni y'a kɛ ɲɛnajɛba ye ka bala fɔ ka yiri turu tɛgɛrɛ bɛ fɔ yɔrɔ ka di mara dɔnna k'a fɔ dugutigi taara bɔ o la ka foli k'o la ka yɔrɔ la k'a fɔ fɛn min na tan nin bɛ sigida yiriwali kɔni fɛrɛ fɔlɔ o de ko fɔ o la an bala dɔnna k'a fɔ o sira ye o ye u kunbɛnna ni fɛn min ye an k'o lamɛn. Ene chama ebe komo wofo ha ma te sanga we wuti lorgo we wuti lorgo sanga wala ya wata tero lomu sanga eto gwonya ma ka be chari wa go shu wa nyana wa darwa ma woto ya tirgwe Pinyena ma yeshar ma arajo sinashar ma profele shar ma monsieur le maire shar faluna wonyang were de projo we ka o faluna projo akodi wo fa no falun ma ba ka wolma kana wo falu wa tene wolma esiye wala tete jana lolo we binde bo we manku blol na fo ko pe nyon wala de be na wu na fo pele matoro folo wutana ne da be na ne lo pilo be na de kempo nya sawa na fola wo be tele kiliye ko puru we da be na lo wala de wala ko puru wani wa poro folo wu na pew kana akodu wa pana fal ko mpaka wolma wa wol barga da kana la tene wolna albi wala zan pisiar wo so nya tona de pon pol pijija pa falu pingwere pa wu ya udo a pa sa lega piyanen parce que falu nyangwere de wole jo wolo wu yarta be na ende falu we bingwere tir we chorontere de we moderne na we pile per wu fir we chorontere yanti balere na ta pero na gu per na bina nga we pile na we moderne na ba jetina muti ne mo na bena ali bi senjija wu ya deme wu falu pie wa wo gu de croiser bujo a mi ki nyuntende songa ba fal kam mamma jija ni ke mi sinne ma wu ka to na gilende ma tali mi sinne ki kuma nyana ne to sinu watara ka bo diga ni ku sinungu watara de mangaye accord nana deme min ke foli min na o ba bolo ayo ke accordi ayira ka fo ni yiri mi tulen fle hali modew belagele me do soro ni tonona aklara mami kume akeni kan no radio Wulay FM sabu ka kuna fondilay madame Sibe ayeni ngale ke mtudo na molame. Assalamu alaikum da balma musabif frola dimena abi wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ame forola shituru ngala o musole anyi mashilo anga shituru
bi an bɛ na a fɛngɛ bi an bɛ na lɔgɔ dɔ d'a kɔrɔ ka fɛngɛ an bɛ situlungana turu la situlungana bɛɛ b'a kalama an bɛ bamanan sɔn situlungana min an bɛ to ɲini kɔfɛ an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ni n'a jɛrɛ kɛra kunungo a kɛra patɔma watara tun bɛ a kɛnɛ kan walasa ka kunnafoni di adamadenw ma ka foli kɛ muso wɛrɛ la o ye baara min kɛ an ka a tɔgɔ lamɛn. an b'o sugu ko la musow ka dɛmɛ projet de nana diya ma projet nana diya ma ka ban ka yirifɛn diya ma an ka yirifɛn turu bi an bɛ n'a nɔti ka a fɛngɛ an b'o baara lajɛ. ayiwa ni ne y'a faamuya musow yɛrɛ de bɛ nin yiri turu in na aw musow yɛrɛ daba dɔ cɛ tɛ ni aw ye hakilina ɲuman jumɛn y'aw bila ka yiri turu surtout si yɛrɛ si nafa ka bon kosɛbɛ. bɛɛ b'a dɔn si nafa ka bon si nafa a bɛ kɛ turu ye a bɛ dun a yiri a bɛ kɛ fila ye ni kɔnɔjoli bɛ den na si nafa dɔ y'o ye ni fana an b'a kɛ safunɛ ye an b'a turu ɲɛ wa a bɛ kɛ safunɛ ye a b'a sɔrɔ bɛɛ b'a la. o b'a jira k'a fɔ si nafa tɛ fɔ ka ban. a tɛ fɔ ka ban. an b'i fo k'i wale ɲuman dɔn kumakan laban jumɛn b'i fɛ. kumakan laban min y'o ye bɛɛ lajɛlen ye. kumakan laban min n fɛ ani muso bɛ projet na bɛɛ k'i sɛbɛ don yiri turuni t'a bannen an ka hakili to yiri na a kana sa walasa an ka denmisɛnninw u kana tɔnɔ don an kɔ n b'a fɔ projet musow bɛɛ ɲɛna ka bɛɛ ko u ka si turuni an y'a kɛ cogoya min na an kana kɛ k'an y'a kɛ diɲɛ kama an y'a kɛ siniɲɛsigi kama. ayiwa ne b'aw jara ne kuma laban n b'a fɛ k'i tɔgɔ ni jamu dɔn. Jɛnɛba Jara. ko Jɛnɛba Jara de mankan ye kunungo foro la kuma min na ndi tun bɛ ka jasa don foro kofɔlen ma Mali kibaruyaw la n bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ fɛn min ni o ye Mali kibaruya ye kunnafonidilaw o ye lajɛrɛba kɛ an b'a kiri ɲininkaw fɛ Masina hakɛto ɲini Sogolo mara la dugu min n'u b'a fɔ ma ko Manijɛ kɛrɛfɛ Mali sɔrɔsiw tora taama la kunungo ka taa don janfa la janfa min kɛra sababu ye ni Mali sɔrɔsi 5 bɔɲɔgɔnko bɔnɛna nin na nka a labanna fɛn min ma o y'a ye k'a fɔ fana an ka mobili 5 bɔɲɔgɔnko o jeni na min n'o ye terroriste kofɔlen ninnu olu fana maa 3 tora la olu ka mobili kɔnɔ fana 3 tora muguda la yen tɔw u y'u yɛrɛ ɲini Mali tilara ka fɛɛrɛ bɔ min jaabi bɛna di ni Ala ma ko wɛrɛ kɛ waati na a nataw la. Administration territoriale lieutenant-colonel Ablaye Maïga ale ye kunnafoni kɛ kunu kunnafoni min na kunnasini sibiri don kunnafoni min na bɛ tali kɛ fɛn min na o ye Mali yɛrɛ ka sɛbɛn lakika sɔrɔli ko a nana ye k'a fɔ recensement dɔ kɛra waati tɛmɛnenw la o recensement in kɛcogo bɛɛ lajɛlen ma ɲɛ wa a ka ca Ala fɛ ko segin bɛna kɛ a kan walasa Maliden kelen kelen bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kati ɲini sɔrɔ cogo min Maliden ka hakan dɔn ka tila ni kalafili ko kuma fɔra Maliden bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kalafili a dan a kɛrɛfɛ yɔrɔ min ka d'a ye cogo min na ko o fɛɛrɛw ko k'o tigɛ o siratigɛ la a ka ca Ala fɛ u bɛna laɲini kɛ assise nationale lajɛrɛba min bɛna kɛ ni bɛɛ lajɛlen bɛ hakilina fɔ a la ko a bɛɛ lajɛlen bɛ taa hakilina bɛ taa jagabɔ o don kofɔlen la walasa fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ Mali yɛrɛ pièce la cogo min na ka d'a kan ko Maliden i bɛ jamana kɔnɔ minnu bɛ jamana kɔ kan ko bɛɛ sɛgɛlen don carte d'identité walima nina ko la jijɛni an b'a ladɔnniya k'a fɔ mankan kɛra ye kunun mankan in a kamanagan bɛ maaw la Kayi mara la ko a nana ye k'a fɔ Maroc chauffeur maa 2 olu kɔni bɔnɛnɛw ni na kunu marifatigiw u labɛnnenba k'u taara ka taa nin mobili kofɔlen a chauffeur kɛ k'u labɔ mobili 3 kun don ka maa 2 faga la tɔ kelen k'o to yen ko o ma maga fɛn wɛrɛ si la k'a fɔ o ye magala minɛ na o ma maga minɛna France Inter ko sɔgɔmada in na k'a fɔ nin doni tun bɛ taa dilan rebelles de ma rebelle minnu a kɔni a bɛ di famille kɔnɔna ma a kɔni tɛ kɛ Ala ye k'a dɔn a b'a ladɔnniya k'a fɔ ko o kɛra kunungo jigɛni Front uni pour la sauvegarde de l'intégrité du Mali, puis du Mali,
u bɛ munumunu na donna na tawla jala ka fɔ kan ka don Kajulu mara la timɛ ka da ka ko kɛlen bɛ ka labɛn min kɛ ni a sɛbɛ taara da famaw kɔrɔ o y'a ye k'a fɔ a ka di maliden caman ye bi wa furancɛ fanga in ka waati d'a ma ni o ye prolongation de la transition ye o dun tɛ kɛ fo malidenw yɛrɛ ka wuli kajɔ de kɛ walasa a bɛ se ka kɛ sababu ye cogo min ka sira d'a ma ko jamana ɲɛmaa yɛrɛ ye kiiri caman tigɛ a y'a jira CEDEAO maaw la o don k'a fɔ ko a ka dɔ fara kan ka a kalafili kɛ u ka a bɛ mɛn malidenw de da Asimi ka kuma na k'a fɔ de maa wɛrɛ bɛna bɔ yɔrɔ wɛrɛ beletu kana jagoya tindiɲɛ kan yan ko kabiri ale ta don Akara don min n'a taara ko a taara ni Mali tɔgɔ de ye wa ko o kelen don ni malidenw ye min fɔ ko a bɛna laban o de ma o siratigɛ la an bɛ Ala dɔnniya k'a fɔ sɛbɛn dɔ bɛ sen na ni o ye pétition ye o pétition ye ni maa min bɛ fɛ ka i tɔgɔ sɛbɛn a la sɛbɛn bɛ n'ale caman bɔ an bolo kɔrɔ min ni tɔgɔ sɛbɛn dɔrɔn ani i ka téléphone numéro o bɛ fara jama ka minnu n'u b'a fɛ ka dɔ fara furancɛ fanga kan minnu bɛ fɛ ka colonel Asimi Goita senkɔrɔma don kɔnɔbara kibaruyaw la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ sɛgɛla kunun kari nɛgɛ kanɲɛ 10 waati an b'a ladɔnniya k'a fɔ sɛgɛla a balontan terrain sɛbɛkɔrɔ fara kunun ko kosɛbɛ u b'a fɔ terrain ma ko stade Lonseni Sumaworo de sɛgɛla o RSDB kun ye ka démonstration de force de kɛ k'a jira diɲɛ maa na k'a fɔ sɛgɛlakaw o ye Alassane Dramane Ouattara nɔfɛ walasa ka a jira diɲɛ maa na a bɛ baara min na k'a k'i jija a la o siratigɛ la an b'a ladɔnniya k'a fɔ baaraba caman kɛra a tɔ ye min ye n'o ye sɛgɛla aéroport ko ye k'o bɛna woloma a la timɛ ka sanga baarakɛlaw minnu ma sɛgɛla mara la ko nafolo min donna sɛgɛla la kalo laban in na k'a bɛ jɔ miliyari 90 ani miliyari 1 bɔɲɔngo la o de la kunungo sɛgɛla Adama Big Togo ka fara Mamadu Amadu Sumaworo kan ani Patrick Ashi ninnu bɛɛ lajɛlen tun bɛ kunungo sɛgɛla o ye foli bila Alassane Dramane Ouattara la kosɛbɛ ka tila u ka premier ministre kɔrɔ Ala ma hinɛ la Ahmed Bagayogo ale kaburu la an b'a ladɔnniya k'a fɔ Patrick Ashi ani Amadu Sumaworo olu taara ka taa fɛn min n'o ye hinɛ ɲini kɛ ka ɲɛsin Ahmed Bagayogo ma ka tila ka filɛri dɔw la Ahmed Bagayogo kaburu sanfɛ ka sɔrɔ ka taa u ka kɛnɛ kan min ni o tun ye hommage à Alassane Ouattara ka sanga a ka baarakɛla olu ma an b'a ladɔnniya k'a fɔ Côte kibaruyaw la halisa bi min ye tɛnɛ ye ko fɛn min n'o ye u ka école bɛ don bi Côte jamana bɛɛ lajɛlen kan an b'a ladɔnniya k'a fɔ kɛlen bɛ ka nɔgɔyaba kɛ kalanko la bi Côte jamana kan wa ko bi n'Ala ma ko wɛrɛ kɛ ko kalanta o bɛ kɛ bi Côte jamana kan wa ko recensement général walasa ka Côte ka di ko jama bɛ Côte kan mɔgɔ hakan fana dɔn ko o baaraw daminɛna kaban n'ale kaba n'ale ni ministre kofɔlen ale y'a ja k'a fɔ ko jama bɛrɛ dɔnni o ka fisa a ka fisa ka d'a kan ka a bɛ na ni fɛn caman ye nafa bɛ fɛn minnu na hali n'i bɛ fɛ ka baara kɛ yɔrɔ min jamana kɔnɔdenw n'a bɛrɛ dɔnnen tɛ ko i bɛna dɔ di la min ka dɔgɔ jama la o siratigɛ la ko segi bɛ ka kɛ Côte ka den bɛɛ lajɛlen kan Côte jama bɛɛ recensement général ko a bɛna daminɛ tile 2 in na walasa Côte ka denw olu bɛna bɛrɛ dɔn cogo min na sini tarata Laginikaw fɛ yen fɛn min ni o ye colonel Mamadi Doumbia a kɛlen bɛ ka lajɛrew boloda ka sigi ka fɔ boloda ni maa bɛɛ lajɛlen Lagini jamana kan o sigi ka fɔ parti politique olu ta bɛ daminɛ sini nɛgɛ kanɲɛ 10 waati bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko nin bɛɛ sigi kɛlen bɛ k'o de kɔnɔ ka da ka caman laban bɛ sɔn k'a fɔ o yɔrɔ kofɔlɔw la Selu Alan Jalo kɔni y'a ja k'a fɔ ale kɔni hakilila kɔni tigɛlen don k'a jira k'a fɔ basi t'a la nin bɛna bɔ da o da fɛ o da ka fisa ni Alpha Condé ta da nin ye ka da ka Alpha Condé ta da in ko o kun gɛlɛn bɛ yɔrɔ ye bi maa fa dɔrɔn de tun ka nɔgɔn Alpha Condé ma bi kan walima ka maa minɛ ka don kaso la k'o de tun ka nɔgɔn a ma ni ko bɛɛ lajɛlen ye n'a nana bɔ o bolo kan dɔ minnu filɛ nin a bɛ se ka kɛ de hakilina wɛrɛw bɛ t'a la ko nka o taabolo fana o bɛɛ de ka fisa ni Alpha Condé ta ye
o de la sini nɛgɛ kaɲa 10 waati ani parti politique bɛna ɲɔgɔn ye o la fɛn min n'o ye RPG n'o ye Alpha Condé yɛrɛ ka parti ye olu kɔni fɛlaba tɛ fɔlɔ k'a fɔ ko o bɛ nin sen don nin kalafili la o siratigɛ la an b'a ladɔnniya k'a fɔ o kɛlen bɛ ka numéro dɔ bila maa min na ni coup d'état kɛra surasiw fana y'a kɛ bingani waleya de ka ɲɛsin butigitigiw ani kolangolonkɛ ma o de la Mamadi Dunbiya a ye numéro dɔ bɔ k'o bila ni maa ma kɔni sigara dɔ ma i ka wele k'o kan walasa u bɛ se ka sariya ta o tigi kama cogo min na a kɛra sababu ye surasi caman a ye olu bɔ baara la tile 2 in na k'o don kaso la ka d'a kan u taara bin maaw kan diyagoya la min ni o ti bɛn o siratigɛ la an b'a ladɔnniya k'a fɔ nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye Conakry muso ka kɛ gouverneur ye Mamadi Dunbiya a ye Mahawa Kamara ta k'o kɛ gouverneur ye Conakry yɛrɛ kɔnɔna na min ɲɔgɔn ma deli ka kɛ depuis Ala ye Laginɛ dan Niger ye Tilaberi fan fɛ ko maa min bɔnɛna ni na Tilaberi kunungo a tɛ jɔ maa 11 bɔɲɔgɔnko la o siratigɛ la an b'a ladɔnniya k'a fɔ n'i y'a daminɛ san 2021 maa min bɔnɛna ni la sa Niger Tilaberi mara ka fara Niger bɛɛ lajɛlen kan a taara jɔ maa 584 bɔɲɔgɔnko o siratigɛ la ko o kɛlen bɛ wuli ka jɔ nin dun y'an sɔrɔ Mamadu Bazoum ale min n'ale Niger ka jamana ɲɛmaa ye ale bɔra Tilaberi ani Difa ala ma mɛn wa ko ale bɔlen kɔ ye joona ko a nana laban ni kasara in ma tan min ni maa caman kun ma sigi o kunna Senegalikaw fɛ yen Y'en a marre Macky Sall a bɛ a ka fɛɛrɛ kan dɔɔni dɔɔni Y'en a marre n'o ye jɛkulu ye jɛkulu min kɛra sababu ye ni Ablaye Wade gɛnna ka bɔ fanga la a b'a ladɔnniya k'a fɔ ko tɛgɛ kɛra a maa 2 la a bɛɛ lajɛlen ta ye sɛbɛn dɔ ta ye carte d'identité dɔ ta ye passeport ko ye ko o nɔminɛlen don o nɔminɛ dun nin ma kofɔlen u m'a bila daga si dara ni politique tɛ Macky Sall k'alisa a ma faamuyali sɔrɔ ko ninnu na hali bile ko a bɛɛ bɛ ka fɛɛrɛ ɲini a ka 3e mandat ko la o 3e mandat ko de kɛra sababu ye ni Y'en a marre mɔgɔ ninnu a kɛlen bɛ ka olu minɛ k'o don kaso la Fatoma Ouattara ko ka lase maa minnu ni olu ye lajɛrɛ kɛ kalo tɛmɛnen n'a tun bɛ tali kɛ siraba kasara kan ko kura bi a ɲɔgɔn ye bolodalen bɛ nɛgɛ kaɲa 9 waati a bɛ kɛ a yɛrɛ ka bulonba la Sɛnɛfɔso la dugutigi bulon kɔnɔ o la ko walasa fɛɛrɛ ka sɔrɔ dɔ ka bɔ siraba kasara la an se min a ti ban nka ka dɔ bɔ a la ko o de kɔni ka fisa o la o ɲɔgɔn ye bilalen bɛ ka sɔgɔmada in na kɔnɔ nɛgɛ kaɲa 9 waati limanaw an fana bɛ ɲɔgɔn bila yan ne bɛ aw fo ka walimadɔ k'a fɔ aw ye n'Ala ma ko wɛrɛ kɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ni Ala sɔnna ma nin kunnafoni kelen kɛnɛ kan bi su in na o la aw k'an bɛn waati la a to bɛ n ka salama